Diɲɛ firiw sɔsɔlen do secret de femme minnu na olu dɔw feere ta bɛ Zarafa bolo numéro min bɛ tɛmɛ jaka a ye wele kɛ o la. Tiɲɛ do maa dɔw farikolo ka ɲi nɔ naturellement Ala yɛrɛ de y'olu da k'u farikolo ɲɛ nka maa dɔw bɛ yen nɔ olu yɛrɛ de b'u ta provoquer. Provocation ye mun ye u yɛrɛ de b'a laɲini ka se u yɛrɛ bakun ma o dilancogo dɔ bi an bɛna o de kɛ. An bɛ beteravu den fila bɔɲango ta k'a ko k'a jɛ pasi maa dɔw t'a fara yɛrɛ bɔ a la nka ne ye ta fara siɲɛ ka bɔ a la. An bɛ kɔngɔnburu den fila bɔɲango fana ta k'o jɛ pasi i t'a fara bɔ a la dɛ a nafa in yɛrɛ kolokololenba de do fara in na. An b'a ko k'a jɛ ka sɔrɔ ka n'a kɛ mixeur kɔnɔ n'a sɔrɔ la mixeur t'i bolo i bɛ se k'a sin ka sɔrɔ ka ji k'a la. An b'a kɛ mixeur kɔnɔ ka ji litiri kilancɛ bɔɲango k'a la. Mixeur mana n'a kuru yɛrɛkɛ min kɛ an bɛ sɔrɔ k'a ta k'a sɛnsɛn. Maa dɔw bɛ yen nɔ ni mixeur y'a kuru yɛrɛkɛ tan dɔ olu b'a min tan cogoya in na nka maa dɔw b'u ta sɛnsɛn i n'a fɔ ne bɛ n ta sɛnsɛn. Vitamine caman de kolokololen do beteravu la min ka ɲi nɔ bun adamaden fari ma wa a k'a dɔn k'a fɔ ko beteravu ka timi a min man gɛlɛn ani fana a k'a dɔn k'a fɔ ko beteravu ka ɲi kojugu joliko dɛsɛ bɛ maa minnu na. Kɔngɔnburu kɔni ale vitamine ko an tɛna an da bila o la ka caya nka bɛɛ da bɛnnen do a kan k'a fɔ ko kɔngɔnburu a bɛ maa fari saniya kosɛbɛ. Aw bismillah.